fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye mai kalo tile 26 san 2023 ni ye an ka don kibaru waati sigi bi don kibaru kɔnɔna la Mali kɔnɔna la ka bɛn ni farafinna ka kelenya o don yɛrɛ kɔni ye wa jɛkulu caman olu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn dalajɛ soba min don anw fɛ n'a kɔnɔ ko Palais des Sports yasa ka se ka ɲini MINUSMA n'o ye diɲɛ kilatɔma o fara min bɛ anw fɛ o ka taa ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la halisa Bamakɔ kɔnɔna la fo ka taa se Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna ma minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kuranko ma a ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la wa a b'a jira k'a fɔ jamana kɔni a bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ min ye kuran ye k'a di a denw yɛrɛ bolo ka bɔ yen an bɛ taa Comatex kɔnɔna la laseli kɛra olu ka baaraw ala ye sabu ɲuman kɛ kalo kura nata n'o ye juin ye o mana se a cɛmancɛw ma waati min na Comatex a daba o kɔni bɛna yɛlɛ ka baaraw kura tuguni ka fɔlɔ kan bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla an bɛ kibaruya minnu sɔrɔ an bɛ kunbɛn ka walawala kɔnɔna la i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na bakuruba kɔnɔna la jɛkulu caman olu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ka ɲini min ye MINUSMA ye n'o ye diɲɛ kilatɔma ka bolofara min bɛ anw fɛ yan nɔ olu ka se ka taa ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa wele kɔni dara jɛkulu min fɛ o de ye M5 RP ale ni jɛkulu caman wɛrɛ olu bɛɛ lajɛlen ka laɲini de ye diɲɛ kilatɔma san 10 tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ u ka bolofara min bɛ yan nɔ k'a ma mago ɲa u bɛ se ka taa cogoya min na ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan laseli la ni ɲɔgɔn ye kɔni kɛra min ye Palais des Sports ye n'o ye ɲɔgɔn dalajɛ soba min yɛrɛ kɔni bɛ anw fɛ yen ayiwa yiriden min tun bɛ maaw bolo o de ye ka se ka kiiri ɲuman k'a tigɛ MINUSMA ye bingali min kɛ Gawo ale ni Sevare maliden minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ MINUSMA ko dégage o de ye ka MINUSMA gɛn ka bɔ anw ka jamana kan ayiwa dɔw fɛnɛw kan a sɛbɛnnen b'a kan ayiwa carton pour la MINUSMA ayiwa n'o ye min ye dolancilaw olu ka jateminɛw ye olu bɛ wuruji min di u ka joueurs ma k'olu gɛn ka bɔ terrain yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i b'a ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen yanni u ka kɛ MINUSMA yɛrɛ kɔni ye laseli min kɔnɔna la u b'a jira k'a fɔ wele min dalen bɛ malidenw fɛ ko a bɛ kɛ min ye olu ka baara kɔnɔna la a bɛ se ka gɛlɛya lase olu ma a bɛ se ka gɛlɛya lase olu yɛrɛ kɔni ka baaradenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma dɛmɛ min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ k'o don Mali yɛrɛ kɔni ma nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni na wa a bɛ se ka dɛmɛ gɛlɛya caman yɛrɛ ka se ka o don olu yɛrɛ kɔni ka baara fɛnɛ kɔnɔna la o kama u ye malidenw yɛrɛ wele ka taa yɛrɛminɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma min b'a to baara ninnu n'o ye lakana baaraw ye o bɛ se ka sabati cogoya min na bari ka d'a kan nin cogoya la olu ko k'olu ka baarakɛlaw ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ lakanabaliya o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka hakililajigin kɔni fɛnɛ kɛra la bi an bɛ waati min na diɲɛ kilatɔma ka bolofara min bɛ yan n'o ye MINUSMA ye a bɛ fɔ jɛkuluba min ma diɲɛ kilatɔma yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye Conseil de l'ONU ye MINUSMA u bɛ yan nɔ taabolo min kan ayiwa ani u yɛrɛ ka toli Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a kuma kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn sama yɛrɛ kɔni bɛ a kuma la diɲɛ kilatɔma o ka nin soba in kɔnɔna la an y'a fɔ minisiri Lamini Seydou Traoré ni ale ye ji ni kuran o minisiri yɛrɛ kɔni ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ a ye laseli kɛ ka bɛn ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka yɔrɔ minnu bɛ ni a bɛ fɔ olu ma barrage thermique ninnu olu minnu dilanni yɛrɛ kɔni kɛra a ko bi a bɛ waati min na o yɔrɔ kofɔlen ninnu olu bɛ se ka kuran yɛrɛ k'a di malidenw yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan baara ninnu a bɛɛ lajɛlen kɛra ka s'a dan na a bɛɛ banna pewu ayiwa o min ni o yɔrɔ kɔni fɛnɛ kɛra a y'a jira k'a fɔ Mali kurandiso n'o ye énergie ye olu kɔni se ni dalilu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni b'u ye ka se ka kuran nimisi wasa k'a di malidenw ma jamana in fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na nka a y'i da sun ye k'a fɔ tuguni Mali a mago tɛ a sigiɲɔgɔn jamana foyi la min b'a to kuranko yɛrɛ kɔni na anw bɛ se ka dɛmɛ walima delili kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛ cogoya min na a ko anw yɛrɛ ka kuran o ye wasabɔ min b'a to jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ kuran sɔrɔ lafiya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ to halisa Mali kɔnɔ Comatex a ko baaraw olu n'u bɛna don ko kura tuguni ka bɛn ni juin kalo yɛrɛ kɔni cɛmancɛ minisiri min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen bɛ feere ani jago fo ka taa se an ka usine ko o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ka bɛn ni conseil des ministres n'o ye minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ ka bɛn ni mai kalo tile 17 ye san 2023 ayiwa o baara ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ Comatex don n'a nataw yɛrɛ kɔni na i b'a ye
u ka baarakɛyɔrɔ kɔni o bɛna dayɛlɛ o kelen de saba o kelen min kɛra transition gouvernement ani a ma ɲɛma olu kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛ min bɛ tali kɛ Comatex a ɲɛmaaba n'o ye directeur général ye fo ka taa se a conseil d'administration o ma ɲɛma ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sugandi o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ ka bɛn ni avril kalo tile 17 san 2023 a bɛ fɔ min ma ko conseil d'administration olu kɔni ye baaraw taabolo a bɛna don da mun fɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni ko o bɛɛ lajɛlen kɔni natigɛ o tɛ kɛ fiyewu fo maa da kɛ min yɛrɛ kɔni bɛ baarakɛyɔrɔ la olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka dɔn don min na Comatex k'a bɛ datugu maa 1256 o de kɔni kun bɛ a kɔnɔna la nka bi maa 1777 o de kɔni bɛ a kɔnɔna la maa 99 olu lakodɔnnen tɛ maa 12 o kɔni olu taɲa ala ka ɲini u la maa 13 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛrɛ kɔni na bi an bɛ waati min na u ka baarakɛminɛnw ayiwa minnu ni olu tiɲɛnen don olu bɛ ka fali minnu ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ka dilan olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka dilan o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ taa cɛ nka min ye baara wuli yɛrɛ kɔni ye o bɛ kɛ ka bɛn ni juin kalo ale selen a cɛmancɛ yɛrɛ kɔni ma an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'Amérique jamana olu ka département dɔ bɛ yen nɔ o ye laseli kɛ min bɛ tali kɛ a porte-parole n'o ye kumasentigi ye ka bɛn ni mai kalo tile 25 ye a kɛra min ye kunnafoni di sira ye ka ɲɛsin kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ma o ko mars kalo yɛrɛ kɔni na san 2022 a yira k'a fɔ ko Mali finitigilakaw ayiwa ko olu yɛrɛ kɔni taara mura kɔnɔna la ayiwa l'Amérique jamana ma olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko Mali n'u dɛmɛbaga jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni taara yen n'o ye Irisi kɛlɛcɛw ye ko olu yɛrɛ kɔni ye bingali min kɛ nin nɔ ka ko jamanaden nana masumalo fo ka taa si jɔ maa 500 yɛrɛ kɔni na ko olu yɛrɛ kɔni ni binna a sen yɛrɛ fɛ ayiwa min ye sɛbɛn ye a bɔra au commissariat des Nations Unies min ni ale ka baara bɛnnen bɛ adamadenya jo ani a hakɛw bɛɛ lajɛlen kɔni sabatili ma o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra Amérique olu ka département o fana ye u ka visa ka se ka o tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka finitigilaka a ɲɛma ba yɛrɛ kɔni filala ka bɛn ni sariya min ni o b'o olu yɛrɛ kɔni bolo yen nɔ o maa ɲɛmaaba fila kelen o ye colonel Musafa Sangare ni ale ye commandant 33e régiment commando parachutiste ale ni major Lassine Togola ale ye commandant par intérim du bataillon des forces spéciales autonomes ni a dala surun ye BFSC ayiwa i b'a ye k'a fɔ u ko kɛlɛ min kɛra Mura ayiwa a ɲɛmaaya kɔni kun minɛlen bɛ olu yɛrɛ de kɔni bolo nka ka bɔ yen a bɛ fɔ yɔrɔ min fɛnɛ ma ko département américain du trésor olu fɛnɛ kɔni ye a laɲini Irisi olu ka kɛlɛcɛ mun yɛrɛ kɔni bɛ anw fɛ yan nɔ ni o ɲɛmaa yɛrɛ fɛnɛ kun ye Ivan Alexandrovich Maslov olu y'a jira k'a fɔ u ka taama sɛbɛn n'o o ye visa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ayiwa ko o tigɛra o yɛrɛ kɔni o fɛnɛ la halisa an bɛ to jamana kɔ kan nka Mali kunkanko kibaruya yaasa sariya sunba kura min ni ale yɛrɛ kɔni tɛgɛnɔ kan ka bila malidenw yɛrɛ kɔni fɛ donna nataw la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ani jamana cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale kɔni ye taama daminɛ taama min kɔnɔna la o de ye ka se ka sariya sunba kura in k'a ɲɛfɔ malidenw ɲɛna diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na nka taama in a ye a daminɛ ni Guinée équatoriale ye ayiwa yaasa min b'a to ayiwa sɛbɛn a bɛ se ka yira bɛɛ la k'a ɲɛfɔ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ɲɛna cogoya min na an bɛ taa min ye ayiwa farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma ko nɔgɔsoboli min n'a bɛ kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min n'a bɛ fɔ ko Brinti cycliste olu kɔni ye a yira k'a fɔ cɛ minnu bɛ u yɛrɛ ka u bɔ cɛya la k'u yɛrɛ kɛ muso ye n'a bɛ f'u ma ko cɛ tɛ muso tɛw ayiwa musow ka nɔgɔsoboli min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ko olu yɛrɛ kɔni yen tɛna ye a la o sariya taara ayiwa nin cakɛdaba in n'o ye Brinti cycliste ayiwa a maa ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni fɛ ko maa minnu bɛ u yɛrɛ bɔ cɛya la ka se ka u yɛrɛ kɛ muso ye ayiwa ko o tɛ yamaruya d'u ma yamaruya min k'a to olu yɛrɛ kɔni bɛ fara musow kan u ka nɔgɔsoboli yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la ni ne bɛ taa sigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔn min nabɔ kɛla ko caya ko jidi ka min y'an ka jɔw k'olu cari diɲɛ ma bɛ se ka kunnafoni yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ